Memphis DP. DP. Là, je vais ça, moi, en Chengna. Kosɛbɛ. Moi, journaliste, mais là, patron journaliste, awɔ attends, Gérard Moreno. tiɲɛ Romero, Gérard Romero. kosɛbɛ Sonana, à quoi qu'on là. awɔ Journaliste, qui est là, la Capone, voici, n'a pas tout le monde, offre pour la que passe. Pour Memphis DP. han On offre une prime de flamand d'affaires. a ma prix da fɔ mɔgɔ ye awɔ ayiwa d'accord donc n'an bɛ to kunnafoni na fɛnɛ kosɛbɛ i n'a fɔ min ye barcelone halisa journaliste kelen n'a ka bi sɔgɔmada na kurafɔ la awɔ a ko barça ni frank kessié k'u bɛnna ko la i fɔra yen il faut ka jɔnkan bɛ jouer milan la kosɛbɛ frank kessié n'a bɛ san 25 la awɔ k'ani barça bɛnna ko la san 5 contrat ko barça b'o d'a ma a mele ɲuman don frank kessié mele ɲuman don donc an bɛ to halisa barcelone kosɛbɛ voilà fɔ sa min ye ajax duranzan bɛ ni latéral droit don awɔ ni marocain don n'a tɔgɔ nuser mazraoui tiɲɛ n'a bɛ san 24 awɔ n'o ye Catalan Sport n'o ye Barça ka compétition ye kosɛbɛ u ko ko latéral don k'a y'a décidé ko ka jouer Barcelone international marocain don k'a bɛna Barça bɛna san 3 san 4 contrat d'a ma tabarikala Barça dun u bɛ ka renforcer u bɛ ka ko dɔ ɲɛɲini koyi n'o ye Manchester United united o dans entraîneur min n'o ye Stade Old Trafford kosɛbɛ dans entraîneur k'a bɛna ci u bɛna mun jɔ ye k'a bɛna ci dɛ dans entraîneur jɔra san min na 110 a bɔra dɔ kɛ 74 000 places de don k'u bɛ fɛ ka Stade Froid de jɔ 90 000 places wa bɛna sa disɔn mɔdiya san kɛmɛ a 1910 dans entraîneur jɔra Stade Fort u bɛ fɛ k'a ci ka kɛ 90 000 places 74 000 places de don mais u bɛ fɛ ka Stade Froid jɔ ka kɛ 70 000 places u ka ci a dɔ kɛ alors comme ça ne deli mais o de y'a kunnafoni di sɔgɔmada na tabarikala a ko de Manchester laban k'u b'u to ka match ta City ka terrain de la a ko match laban bɛna ta City ka terrain na u ka yanni u ka terrain ka jɔ kɔni yanni terrain ka jɔ e sɔrɔ bɔra Onusport fɛnɛ an ka Onusport in a fɛnɛ kan ka ci ka ci ka jɔ kura ye kɔni ka ci ka jɔ kura ye bɔra Onusport tiɲɛna o a tiɲɛna dɛ a pelusi bilama bɔra wusuforo ka juru t'a la an ka don championnat national kɛlɛ la championnat national ligue 1 bɔra n'an donna ale kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a 17e journée ale